kitabu nɔɔrɔ ni kitabu min barika ye o masa min adamaden da hali sa adamaden dacogo maa tɛ cogo dɔ a la sigi fɛn min b'i la n'i bɛ taama n'o ye nin ye maa si tɛ cogo dɔw la fɔlɔ masa min sera k'o kɛ a bɛ se ka bali e ka kumakan n'i ye kumana yɔrɔ min kɔrɔ i bɛ yɔrɔ min o ka dɔn o bɛ se ka bali wa sanko a ko wa ma'akum aynama kuntum ala b'aw nafa mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ kuranɛ aya kelen b'i da k'a fɔ n'i ko ya ayyuhal ladina amanu ala ko aw minnu dalen bɛ ni ala la isbiru a ye sabali wasabiru a ye a yira kafiru la k'a bɛ sabali ka tɛmɛ u kan warabitu a y'a dusukun siri diinɛ dɛmɛni ni jihadi kan wattaqullah silamɛ a ye sara ala ɲɛ la'allakum n'a ye nin fɛn ninnu dɔ kɛ a sabalila a y'a yira kafiru la a sabalilen bɛ ka tɛmɛ u kan a y'a ni siri ka da ala bato kan a sera ni ala ɲɛ nin ko duuru n'a y'o kɛ ko naani n'a ye nin kɛ a dɔrɔ tuflihun ana kisi baara de bɛ maa kisi dɛ wa baara de bɛ maa to n'i ye kisilen ye baara ɲuman b'i kisi n'i ye i minɛnen baara jugu de bɛ maa minɛ ala m'an karanna k'an bila baara ɲuman kɛli kan ala ka sinzan dɔn ani baara jugu kɛli cɛ n'an ye baara jugu kɛli laɲini ala ka an sen minɛ ka bɔ a ma n'a ma kɛ ni sen minɛ cogo jugu ye ala jɔnw do olu b'a fɔ allahumma qayyidna biquyudi salama ani lwuqi fi ma'siyatika ya ma an y'i deli i ka ferege don anw na nka se kisi ferege i k'o don an na ka bɔ i kuta ko yɔrɔ taali n'a kɛli ma ya ayyuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun bon ni min filɛ nin ye ka sabali an ye sabali modèle min fɔ a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ka sabali maa ka ko kɛta ka i la n'ale bɛ ka a fɔ k'a b'i bɔ i ka sabali kɔnɔ i b'a yira la ko ne bɛ sabali ne fana bɛ jijalen bɛ n ka sabali la ka tɛmɛ e bɛ ka baara kan parce que maa dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka adamaden tɛmɛ i dan kan de hali ni sabali la u b'a fɔ k'an bɛ ko dɔ k'a la fɛn min b'a to a ka sabali dan bɛ yɛrɛ ma o la dɔw b'o kɛ min ko k'u b'o yiri la i yɛrɛ k'a yira la ne ka sabali selen parce que i ni y'i ta de ye ni maa ni kɛra ta ye dɔrɔn i bɛ se k'i ni kolo k'a bila fɛn kan fɛn min n'a ka di i ye ni walahi ni nitigi n'a ni kɛra ta ye fɛn bɛɛ bɛ da a kan masa fɛn bɛɛ bɛ ni de nɔfɛ masa ale kelen bɛ a bɛ fɛn in bɛɛ kun bari a se b'a ni na ni tɛ t'ale ale tɛ ni ka jɔn ye ni maa kɛra ni ka jɔn ye dɔgɔyama bɛ i b'a bɛɛ sɔrɔ parce que min ka di ni ye ko ka kɛ n'o t'i bolo a fɛn sira bɛ minnu bolo i bɛ t'i majigin olu ye n'i majigin n'o ye min ka kan ka da i kan u n'a dɔw kɛ d'i ma ni ye a dɔw na d'i ma ni dɔgɔyama ye a dɔw na d'i ma ni ɲɛŋununtigɛ ye a dɔw na d'i ma ni tɛgɛsonya ka di la ye ya rabbi ala k'an san ni na n'ala ye hakili jigin ni aya kɔ n'i dali i bɛ to k'i miiri nin na sɔn parce que a bɛ f'i ye k'i ka sabali diɲɛ don bɛ t'i ta ye o wagati kunkurunin de y'i ta ye wagati kunkurunin ye jumɛn ye wagati kunkurunin jumɛn don i bɛ balo la don min i bɛ misiri la sɔrɔ don min ala kuta se b'i ye don min ala bato se b'i ye don min hɛrɛ kɛ maaw ye o se b'i ye don min ka juguma ɲɛsin maaw ma o se b'i ye don min nin donni dɔrɔn don dɔ bɛ na bato se t'i ye tun ala kuta se t'i ye tun ka hɛrɛ kɛ maa ye o t'i bolo tun foyi t'i bolo wagati kunkurunin o wagati sanni ka to o wagati kunkurunin bansa i bɛ sabali o de kɔnɔ wagati tɔ jan min bɛ na i ka bada lafiya sɔrɔ e muso sabali i ka furu kɔnɔ furu min n'a donna ala kama sabala kɔnɔ i bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a la wagati kuntagala jan tɛ koyi e ka sa walima cɛ ka sa nin dɔrɔn don o ye wagati jumɛn jeni b'o dɔn n'i ye san 100 sɔrɔ n'a fɔra ko san 100 y'i ta ye i bɛ min sisan n'o bɔra ni tɔ in fɔra i ye i bɛ jɔ a la o ye n'a jate fɔlen bɛ jate dun fɔlen t'i ye sini don wa sinikɛnɛ don wa i t'o dɔn sabali ni sabalila hɛrɛ bɛ kɔfɛ lafiya bɛ kɔfɛ lafiya diɲɛ lafiya tɛ koyi
o b'a fɔ muso bɛ hakili la ko n'i sabalila i denw bɛna hɛrɛ sɔrɔ i bɛ sigi o lafiya la o ye dɔ daminɛ o tɛ o ye diɲɛ lafiya ye a bɛ se ka bɛ den dɔw bɛna hɛrɛ sɔrɔ ala bɛna masibo bila o la e ɲɛ dɔ bɛ fara i ka fujunu kan lafiya jumɛn ko don i ye furu mun ye masa min kosɔn o masa bɛna t'i sara sara min na o de kosɔn a bɛ daminɛ kabini malikal mauti mana kun bɔ fɔlɔ a bɛ daminɛ n'o de ye fɔlɔ muso minnu muɲuna furu kɔnɔ ka furu tɔɔrɔ ta saya sigira olu t'o ye o ala b'o nɔgɔya o tɛ gɛlɛya u ma fiyewu sigira i bɛ don ala minɛ nka a tɛ gɛlɛya i ma fiyewu n'o banna lafiya daminɛ na sa kaburu kɔnɔ sigi la maa tɛ sɛgɛn ala ye ka tila k'i lasegin o tɛ kɛ abada n'a ma n'i sɛgɛnna ala ta ala ye ala t'i lasɛgɛn a b'i lafiya de kaburu kɔnɔ sigi minnu bɛna kɛ sani ka taa se jɔ ma n'o jɔ don sera o sigiyɔrɔ n'o o gɛlɛya kow ala b'i kisi ka bɔ o ma ka taa se alijinɛ kɔnɔ doni mɛ n'i donna ye ka ban a banna lafiya daminɛnen bada bada tɔɔrɔ tɛ min kɔfɛ diɲɛ hɛrɛ ye fu de ye tɔɔrɔ b'a bɛɛ kɔfɛ diɲɛ hɛrɛ sɔrɔta hali ni tɔɔrɔ wɛrɛ mana ka d'a kan ni malikal mauti bɔra ni saya kun bɔra kan o bɛna don i n'a cɛ saya min bɛna don i n'a cɛ o yɛrɛ wasara fɛn bɛɛ ye tɔɔrɔ bɛɛ fa n'a ba ye saya ye juguman bɛɛ fa n'a ba ye o ye n'a y'a sɔrɔ n'i tɛ mumini ye n'i ye mumini ye alhamdulilahi rabbil alamin amma in kana min almuqarrabina farawhun wa rayhanun wa jannatu na'imin ni maa min ni saya bɛna s'i ma tuma min ala ka masurunya jɔnw de ye jɔn minnu bɛ yen u ye ko bɛɛ kɛ ala ye u ye ko bɛ to alahu taala u ye ko bɛ kun ala kosɔn u ye ko bɛ ta ala kosɔn n'i y'olu dɔn ala masurunya jɔnw iriduwanu bɛ maa minnu ma n'i kɛra olu dɔ ye lafiya de b'i ye ani garisɛgɛ ɲuman ani alijinɛso min nɛɛmalen don saya bɛ k'o tigi ma o tigi o de ye wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin ni saya kun bɔra a y'a sɔrɔ i ye ɲuman caman kɛ nka sa i ye jugumanw kɛ nka sa ɲuman de cayara i ka bataki dir'i ma kinibolo la a ko kisi b'i ye o tigilamaw kisilen don o ye kinibolo dunkew ye ala man fara ninnu kan wa amma in kana min almukaththibina ضالين فنزل من حميم وتسلية جهيم يكرهون قالوا نجايا إما تاكران سراك في ترى في البغانتويا سرا دففنه يكجني لابو بكة في البغانتويا سرا كنو يا بكة كي سيديرا إما تاكران سرا فنزل من حميم دنان فنا de bedima o dunan fana ye jumɛn o bi bisimila ni ji min ye ji goni jahanama ji wulilen n'o banna o t'a bannen wa tasliyatu jahimin ani jahimi jahanama so donni ka jenni o de bɛ ɲɛ ala ye mun fɔ a ko inna hadha lahu haqqul yaqini aw silama minnu tulo bɛ ne alahu taala kan na n bɛ ka nin min fɔ aw ye nin ye nin de ye danganiya ka tiɲɛ ye danganiya ka tiɲɛ ainul yaqini bɛ yen ilmul yaqini bɛ yen haqqul yaqini bɛ yen nin de ye haqqul yaqini ye danganiya ka tiɲɛ de ye nin ye parce que ni danganiya ka tiɲɛ tɛ i tɛ saya bali ni saya kɔni bɛ yen saya kɔni kɔfɛ fɛn bɛɛ kɔni min fɔra o la o ye danganiya ka tiɲɛ ye i ka da o la n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka saya bali i b'a fɔ ko a ye min fɔ ko saya kɔfɛ ko nin bɛɛ nkalon don ne filɛ ka saya bali ne tɛ sa n'i sera k'o kɛ an b'a fɔ ko i ta ye tiɲɛ ye nka i tɛna se k'o bali i mɔkɛ taara i bɛnba taara i fa taara dakun seli min yɛrɛ i yɛrɛ bɛna taa i bɛ taa ala sɔrɔ yen fɛnɛ o tɛmɛnen kɔ ala b'i hakili lajigi aya wɛrɛ jumɛnw na a ko wasta'inu bisabri wassalati silamɛw diɲɛ ko o ko n'a b'a kɛ a y'a dɛmɛ ɲini kɛ ko sira sɔrɔli ma ni sabali ye a ye dɛmɛ ɲini kɛ ko sira sɔrɔli ma ni seli ye seli yɛrɛ kɔrɔ ye ko duwawu diɲɛ fɛn o fɛn n'a nana aw la kana da i ka fanga la kana da i ka jama la kana da i ka hakili la i jigi sɛmɛ alahu taala la i ka sabali k'a yira ala la i bɛ ka fɛn min ɲini sabalilen bɛ ka ala makɔnɔ ni maa min n'i ma sabali inna allaha la yu'ajjilu li'ajalati al-ibad jɔnw ka teliya tɛ ala teliya dɛ jɔnw a y'a teliya an ka taa o t'a to ala bɛ teliya i dɔ fɛ han i bɛ sabali de fɛnw bɛɛ nun donnen bɛ alahu taala bolo k'a tɔnɔ k'a bɛn wagati de ma ni min koro don tuma sera o bɛ don tuma min ɲinini b'i fɛ i ka sabali
sanin ka taa so ma ni ma sɔn ka sabali ni ko k'i b'a goniman ta o b'a goniman da i tɛgɛ i bɛ sabali de ka tila dun ka ala deli ka d'a kan ala b'i hakili lajigin nin kɔ o tuma n'i hakili lajigin nin kɔ i n'a dɔn k'a fɔ ko ja min ka ɲi ne ma o ye sabali ye foyi ma ɲi ne ma sabali tɛ ni sabali i b'a hɛrɛ sɔrɔ komi kuranɛ aya dɔ bɛ yen n'o bɛ suratu nahali kɔnɔ ala ko kira ma wasbir wa ma sabruka illa billah sabali i ka sabali man ka kɛ dɔwɛrɛ si ye fɔ alahu taala sabali ala de kosɔn nin bɛ fɔ ala kira ma don min nin bɛ fɔ a ye don min a don dusu bɔlen bɛ ka se yɔrɔ dɔ la alamaw a y'a sɔrɔ uhudi kɛlɛ de kɛra uhudi kɛlɛ ye kɛlɛ jumɛn ye kira y'a dili a ma a ye san 13 kɛ Makan o san 13 sigi kɔnɔ a bɛ ala ka yamaru kan ka k'a kɔnɔ ni min fɔra k'a k'o kɛ a b'o kɛ silamɛya dafalen ma di yan a ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ seli fana ka araka 4 lansara 4 fitiri 3 safo 4 sɔgɔma 2 o ma di ala kira ma ten don min n'a fɔra a ye ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o dira a ma kɔfɛ dɔɔni de sun ka fara a kan o ma kɛ ka hala kira to Makan a y'a sɔrɔ a bɔra Makan ka taa Madinɛ sigi la jaga ka fara a kan a y'a sɔrɔ a tɛ Makan a y'a sɔrɔ a bɛ Madinɛ sigi la san 13 tɛmɛnen kɔ ni Makan ta nana kɛ san 13 in de kɔfɛ sa n'a taara Madinɛ ta kɛlen u k'o de ma ko hijira a taara san ma o ye san fɔlɔ ye san 2nan Badiri kɛlɛ kɛra san 3nan Uhudi kɛlɛ kɛra o tuma silamɛya san 16 de u bɛnna Uhudi kɛlɛ kɛli ma a don a yɛrɛ fa ni cɛ min bɛ fa la n'o ye Hamza ye o b'a nɔfɛ o y'a ka kɛlɛkɛcɛw la kuntigi ye muso bɛ yen a y'a ka jɔnkɛ la su ka bila Hamza seyidiya la kama jɔnkɛ in a bɛ tama de dɔn tama filili dɔn fɛn bɛɛ ye fanga b'a bolo la a ye san 1 kɛ a bɛ k'i labɛn Hamza kama matigi muso y'a fɔ a ye ko n'i ye Hamza faga don min o y'i ka hɔrɔnya dilen i ma o don o de nana se ma i bɛɛ ko bɛ maa min ye i dɔɔnin t'o fa jɔnkɛ in ma maa wɛrɛ ɲini a ka tama min b'a bolo a bɛ ka Hamza de bɛlɛn fa ala nana labila a ye parce que fɛn bɛɛ bɛ ala ka labila de bolo et puis fɛn dɔ bɛ silamɛkɛ sɔrɔ i ka hɛrɛ de b'a la a labilala a ye tama ye k'a sɔgɔ fanga tun bɛ jɔnkɛ in bolo la cogo min tama in sɔgɔ cogo an b'o fɔli to yen Hamza binna min k'a bolila a taara fɔ a matigi muso ye ko a ye Hamza sɔrɔ k'a seduya o kɛlɛ nɔgɔyalen matigi muso ko k'a ka taa yira a la a nana ka na Hamza dalen yira a la muso in tun bɛ jihadi da la tuma min na n'a nana Hamza dalen yira a y'a ye min kɛ muso in y'i sen kɛ ka Hamza tan fɔlɔ kuma min b'a fɛ k'o fɔ ko jɔnkɛ ma k'a k'a bolokɔniden tan tigɛ ka d'a ma jɔnkɛ ye bolokɔniden tan in tigɛ ka d'a ma k'a ka fɛn ntamaro fu bɔ ka d'a ma ntamaro bolo fu a y'o fara ka d'a ma a ye bolokɔniden tan in ton o la k'a ka sɛgɛnden tan tigɛ a ye sɛgɛnden tan tigɛ ka d'a ma a y'o fɛnɛ ton o la k'a ka a nun ni dawolow ni tulow tigɛ ka d'a ma a ye nun ni dawolow ni tulow tigɛ ka d'a ma a y'olu bɛɛ ton o la k'o don a kan na k'o y'ale ka pɛmɛkɔnɔ ye k'ale ye caaka sɔrɔ ka don a kan na a ko jɔnkɛ ma k'a ka a kɔnɔ fara a ye Hamza kɔnɔ fara ka biɲɛ bɔ a ye biɲɛ tigɛ ka dɔ tigɛ ka bila a da k'a b'a ɲimi a ma se k'a ɲimi a y'a lama k'a kunu ala ni mɔnɛ fɛ a ye adamaden biɲɛ kunu a kɛnɛ kunu ale y'o kɛ tuma min a ye kɔnɔ in don a kan na ale taara kɛlɛ nɔgɔyalen ala kira ko k'u ka na Hamza seyduyara k'u ka n'a yira a la Makan taalaw
aw minnu tulo b'an kan na cɛ ni muso n'a taara maka u bɛ taa n'a ye uhudi yɔrɔ min na ka taa ko hamza dalen bɛ yan a kɛra yɔrɔ min yen de don u nana hamza dalen yan ala kɛra nana hamza dalen na min kɛ nin kɔnɔnajuguya ninnu kɛlen b'a la biɲɛ bɔlen bɛ k'o tigɛ kira y'a dɔn a ye kɛra biɲɛ tigɛ kunkurun tɛ yen ala kɛra jɔlen a kasira a y'a bina kɛ ye cogo min na kɔnɔnajuguya minnu b'a la hinɛ bolo a kasira kasi bɛ ban tuma a y'i kɛlɛ a ko wallah la in zafirani llahu bihim la umathilanna bi 70 makanaka a y'i kali ala la ko n ye n kali ala la n'ala ye n se kafiru la don o don n b'i ta in juru sara maa 70 la a y'o fɔ su dalen a b'a dɔn kira b'a dɔn ni bɔra adamaden na ni de bɔra ngasa ala ka yamarukan kumakan i b'o mɛn a k'a bina kɛ su dalen ma ko n bina kɛ n'ala ye n se mankankaw la don o don n b'i ta in juru sara maa 70 la ale y'o a y'o fɔ yɔrɔ min kɔrɔ kuranɛ aya jiginna a ko wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih ni maa ye mɔnɛ don aw la n'a b'a fɛ k'a b'o juru sara kɔni ye mɔnɛ min donn'i la o ɲɔgɔn kelen de kan ka sara maa kelen ka sara maa 70 o cayara kojugu dɛ a ko wala in sabartum lahuwa khayrun lissabirin ngasa aw silamɛw ni maa ye mɔnɛ da aw la n'a sera ka sabali mɔnɛ in kɔrɔ sabali de hɛrɛlen bɛ sabalibagaw ye ayin fa ko kira mu wasbir wa ma sabruka illa billah sabali e ka sabali man ke do wala chef ala kira ko ye kalli min kɛ ay kalli kafara bo akko bi wolom la o borama kelen yɛrɛ min fɔra o borama akko ate juru sara fiyewu asagina ay kalli min kɛ ala la ala bonya koso a yɔrɔ ay kafara bo a ye ɲininkali kɛ ko biɲɛ in kɛra cogo di ko hamza ko muso ye hindu ye biɲɛ kɔnɔ a y'a kunkolo firifiri a ko hamza sogo donna sogo min na ko ala y'o haramuya jahanama ma ala kira ko ten hamza sogo o donna sogo min na ko ala y'o haramuya jahanama ma nin don y'a sɔrɔ kira bɛ nin fɔ don min bɔn a kɛra mɔgɔw ɲɛna ko min ntalen da ni nzirin da kan don a bolo walima a bɛ k'a ni dungo de fɔ wallahi ala kira taa ni dungo fɔ nin fɔra a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko muso in bɛna sa ni silamɛw y'a sɔrɔ u bɛna faga k'a sɔrɔ a ma tobi o ye dɔw ka miiri ye ala ye tɔgɔ masaya la hijira san 3 o tɛmɛna ka na san 4 se ka san 5 se ka san 6 se ka san 7 se san 8 maga minɛna maga minɛnen ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'i sigi safa kulu kan cɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ silamɛw ye cɛ bɛɛ nana u nana baaya kɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam n'i nana baaya kɛ b'a bolo de i bolo fo dakun nana se musow ma musow bira tuma min muso in de ye musow ka porte-parole ale de b'o ɲɛ muso in kelen bɛ ka fini bira a kun na k'a ɲɛda dasiri ɲɛda dasirilen a y'i sigi a ko u nana baaya la kuranɛ aya jiginna a ko ala kama ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم إن بجمع ni mun muso da ni sake da ku bina baya ke baya be ke minga ku kana fusfara Allah ta'ala ka fusi kuna fara alaka wata benengo u kana shuyani ge u kana jene yake u kana udon faka u kana na ningalon fi unye nu bo tiga unye kun tlera nu sengorlala
ni ye yamarukan min f'u ye ko ɲuman na o ka n'i ka yamarukan sɔsɔ ba y'a kɛ musow fɛ mani nin ye i ka yafa ɲini ala fɛ u ye i k'a dɔn ala ye yafa masa ye hinɛ masa don n'ala ko maa ma ko ala ye yafa karisa ma ala yafar'i ma nin don fɛnɛ muso nana i sigi tuma min na a kelen bɛ ka a ɲɛda datugu kuran aya jiginna ala kira bɛna ban ko o ye kuma daminɛ anw nana ale ɲɛ tugulen ala kira ko yala ko nin tɛ hindu ye wa kabini a fɔra ko nin tɛ hindu ye wa a y'a dɔn ko ale don a miiri jiginna a ye kɔrɔlen min kɛ k'a miiri bɛ jigin o kɔ ala kira ko a ma ko hindu a ko a tawba tajubbu ma qablaha a ko hindu ni maa tuubira k'i ɲɛsin alahu taala ma i ye tuubi jɛya ala ye baara jugu min n'i kun b'o kɛ n'i y'o dabila k'o ŋaniya sigi i t'a kɛ n'i tilenna o kan i ye silamɛya baara min daminɛ i y'a kɛ k'a ɲa i ye kojugu o kojugu kɛ ala y'o bɛɛ yafa i ye a bɛɛ tigɛra a laseli la komi ni jeletigi ye jele ta ka na yiriju kama a b'a tigɛ cogo min o tuma a binna sa ka ba y'a ɲɛfɔ a ye ba y'a bɛɛ ka ɲɛfɔ a ye tuma min a ye filankafɔya fɔ ka na tɛmɛ o kan ka na se sonyani ma a ko kira ma ko an kana tɛmɛ yan kan ko ma n'i ma min fɔ i siri yɔrɔ la k'i kana taa fɔ i fɔniyɔrɔ la a ko ne cɛ ye bakili ye a bɛ wari min di ka kɛ nasɔngɔ ye wagati dɔ la a t'a bɔ n'a tɛ yen ni nasɔngɔ banna n bɛ nasɔngɔ dafa t'a kun kɔrɔtɔmani na a dalen bɛ kɛnɛ kan a ko n'i bɛ nasɔngɔ dafa min ta n'a tɛ i y'a fɔ cogo min n'a tɛ tɛmɛ o kan a ko jurumu t'o la ni fɛn min bɛ kɛnɛ kan fɛnɛ dɛ n'a ma min lasago n'a ma dogo i ɲɛ ni maa ye fɛn min dogo n'i y'a yɔrɔ ɲini ka taa bɔ a dogoyɔrɔ la sariyatigiw fɛ o de ye sonyani ye ni fɛn min dogolen tɛ o tɛ sonyani ye a ye yɔrɔ fɛn min dogo n'i y'a ta o ye sonyani ye ni muso dun n'a y'a cɛ suɲɛ nson bi seegin ka jurumu de bɛ d'a kelen ma parce que danaya ka janfa don ma alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye kafara bɔ a ka tuubi a ye kalili min kɛ ye nin yɔrɔ an bɛ sabali kɔnɔ nka sa an bɛ kafara bɔ yen an b'o yɔrɔ fɔ aw ye aw denmisɛn dɔw bɛ dimi don dɔw la i b'i sigi mɔgɔw cɔrɔ i b'i kali walahi walahi n tɛ nin kɛ i b'a kɛ dimi yɛrɛ ka fɔ mɔgɔw ye ko n tɛ tulonkɛ la han i b'o min fɔ o ko sina min n'i kalila a kan k'i t'a kɛ i bɛn'a kɛ walima o ko sina min n'i ko k'i b'a kɛ i tɛna n'a kɛ n'i m'a kɛ dɔrɔn sariya y'a wajibi i ka kalili kafara bɔ n'i ma kalili kafara bɔ o kafara kɔlɔlɔ bɛ bana min i n'i ka hɛrɛ sɔrɔ ca cɛ i bɛ garisɛgɛ dɔ gɛn fo ka na kɔn a la a tɔ tora i bɛn'i bolo da k'a bɛna i b'a jɛ mun b'o s'i ma kalili ba minnu bɛ yen n'i y'o kɛ i ma tila ka kafara bɔ sisan ko muso kunda aw musow kalili de ka di aw ye ni den ye ko kɛ i bɛ dimi n'i dimina i bɛ dangani kɛ i b'i kali maaw ma na k'u b'i deli walahi bilahi ala kɛra fɛn ni fu de ye aw bolo wa ala tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ ala ka bon dɛ ala ka bon dɛ i kali i fa su la o tɛ fɛn ye o i fa o t'i dabaga ye o n'i kalila danfɛn na o tɛ foyi ye foyi t'o kun kan nka sa n'i kali alahu taala kɔdina n'i kali ala la n'i m'a kafara bɔ a kɔlɔlɔ bɛ jigin i kan n'i kali ala la n'i m'a kafara bɔ a kɔlɔlɔ bɛ jigin i kan la n'aw kalila kalili la kalili min kɛra sɛbɛ ka kalili ye tulonkɛ kaliliw ko tɛ ɲɛnajɛw a bɛ tulonkɛ la kalili min bɛ n'i bolo n'i m'a dabɔ a kama nka sa kalili o kalili n'i y'a dabɔ a kama a k'a kafara bɔ n'i ko k'i bɛ ko kɛ n'i ma se k'a kɛ i ka kafara bɔ n'i ko k'i tɛ min kɛ n'i nana k'i b'o kɛ tun i ka kafara bɔ kafara ye jumɛn ye i ka misikini cɛ 10 i k'o ladumuni ladumuni ni jumɛn ko don a tɛ k'a fɔ i ka kini tobi ka d'u ma dɛ ɲɔ jala walima malo jala malo tobi bali ɲɔ tobi bali i b'o de san ka d'u ma a kelen kelen muri kelen kelen bɛ d'a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ min f'i ye paniya kelen kelen san ka d'u bɛɛ ma min ka nɔgɔ a bɛɛ ye an bɛ wagati min na sisan pani ko bɛ ɲini ka dɔgɔya taa malo feerelaw fɛ yen ɲɔ feerelaw fɛ yen i ka taa kilo kelen kelen suma suma ka d'u ma maa tan a tan de tɛ fara ɲɔgɔn kan ka di maa kelen ma de i bɛ kelen kelen bɛɛ de ka surafana d'a ma n'i se kɛra n'i yɛrɛ ka ala bonya ye min yir'i la ala ka bon i bolo degere min na n'i y'o d'a kan k'a ko k'a nɔnɔ sɔngɔ ye o b'i ni ala cɛ
nin ye a fɔlɔ ye misikina cɛ 10 ka kilo kelen suma ka d'a bɛɛ ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen walima ni se b'i ye i b'a fɛ k'a jira ala la i kalila la ala ka bon i bolo i bɛ mun kɛ misikina cɛ 10 kelen bɛ wele ka na n'u ye bagitigi fɛ yen k'a ka dulokiba tigɛ o kelen bɛɛ la a ka dulokiba kelen ni kulusi kelen tigɛ a kelen bɛɛ la i k'o d'u ma i k'a jira ala la ala ye ka bon ne ma n kan ka n'i la fu n'o tɛ walima i ka jɔn ka hɔrɔnya ka jɔn dɔ san k'a tigilama ka hɔrɔnya n'i y'a san i b'a fɔ baasi tɛ ne y'i san min san dɔ wɛrɛ kama dɛ n ye n kali ala de la ka li dun ka li tiɲɛna n bolo n y'i hɔrɔnya ala kosɔn jɔn bɛ hɔrɔnya e ka foyi t'a ka baara a kɛra ala kama n'i ma se o la fa siyamu salasati ayami i ka tile 3 su n y'a dɔn tile 3 su de ka nɔgɔ caman ma balo bɔ yɛrɛ de ka nɔgɔ sisan ka tɛmɛ hali sun kan aw muso minnu b'aw kali n'aw dimina k'a bɛ nin k'a den na walima n tɛ nin kɛ n'a karisa n tɛ kuma a fɛ bilen a b'a kali ne ni karisa wa an bɛ sigi ɲɔgɔn la a ye nin kɛ na walayi n tɛ n da don a ka kuma yɔrɔ bilen ni maaw nan'i deli n'i sɔnna maaw ta ma ala min banaminen b'i bolo o ka kafara bɔ misikina cɛ 10 taa kilo 10 suma a kilo kelen bɛɛ k'a dama mana kɔnɔ i ka taa misikina kelen bɛɛ la ka dun ka bɛɛ ta d'i ma n'o kɛra ala b'a dɔn i b'ale alahu taala fɛ a ka bon i bolo n'i y'i da don ko o ko la o bɛ ɲa n'i y'i bolo donna fɛn o fɛn na o bɛ ɲa i bolo n'i y'i bolo don fɛn o fɛn na k'i b'a baara ala b'a ɲa i bolo i bolo donna wari la a bɛ ɲa i bolo donna fini feereta la a bɛ ɲa i bolo donna sanu feereta la a bɛ ɲa i bolo mana don diɲɛ baara o baara ala b'a ɲa i bolo ni maa min bɛ alahu taala hɔrɔma don n'i kalila n'i bɛ kafara bɔ kafara baliya kaliliw la o de kelen bɛ ka maa caman ka garijɛgɛ lagosi i bolo denmisɛnw a bɛ nin lamɛn an m'a fɛ ka nin fara aw bolo kuma kan ni ala kɛra a ye kalili min kɛ a y'a kafara bɔ a sera magankaw la don min n'a sɔrɔ a ye layidu min ta ala ye n'o kun tɛ magan kun dagara a ye o don n'a ye fɛn fɛn kɛ o dagalen bɛ maganka bɛɛ kuma suulilen bɛ tuma bɛɛ ɲɔngirimalen b'i kunberekurun kan tuma min ni Aminata ka bajo n'o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a donna ala ka so kɔnɔ ka seli ala ye tuma min n'a bɔra a ye i mankanw koorilen lajɛ kɛnɛ kelen kan dɔn kɛnɛ ba fɛrɛlen bɛ yen misiri in jɔlen bɛ kɛnɛ min kan dɔn misiri tɛ yen kɛnɛ lankolon don bɛɛ bɛ kɛnɛ kan a ko mankankaw ko aw hakili la ko ne bɛna mun kɛ aw la aw yɛrɛ hakili la ne bɛna mun kɛ aw la sisan yarɔ ni kuma fɔra bɛɛ tɛ kuma jaabibaga ye kuma jaabibagaw ye mun fɔ ka alakira jaabi u ko an kɔni ka miiri ye min ye i ye an balimakɛba de ye an balimakɛba den de y'i ye akhun karimun wabnu akhin karimin anw t'i dɔ dɔwɛrɛ ye an balimakɛba de y'i ye an balimakɛba den de y'i ye u ye nin fɔ min kɛ alakira olu t'a fɛ ka adamaden dɛsɛlen ye kuma la ka kuma jɔ i la fo k'i dɛsɛ ka kuma alakira t'o fɛ sallallahu alaihi wa sallam kelen alakira t'a fɛ ka maa ɲɛmanɔgɔfilen jɔlen ye se si t'i ye n'i se ka dɛmɛ ale t'o fɛ wallahi don la cɛ dɔ nana alakira sigilen na sallallahu alaihi wa sallam a ko kira a ko nin na ko ne ye jɛnɛya kɛ a ko cɛw taa i k'i yɛrɛ sutura taa i k'i yɛrɛ sutura cɛ taara cɛ ma se ka wagati kɛ a seginna ka na a ko kira ko ne ye jɛnɛya kɛ n nana a ko n ko i ka taa i k'i yɛrɛ sutura siɲɛ sabanan cɛ nana a ko ni min bɔra nin na sa k'o tɛ ne nɔ ye bilen o y'i yɛrɛ nɔ ye a ko k'u ka minɛ ka sariya bolo a kan u y'a dɔn k'a gbɔn gɔngɔrɔ la k'a faga bon ni kira tun bɛ hinɛ a ko mankankaw ma a ye wuli aw ka taa ɲaw labila adhabu fa antum tulaqa a ye taa ɲaw labila ni mankankaw ko k'u bɛ fɛn fɔ anw ɲɛ anw de bɛ se k'a fɔ k'olu ye jɔn hɔrɔnyalenw ye parce que kira y'u minɛ a y'u bɛɛ k'an hɔrɔnya alakira ye nɛgɛ sallallahu alaihi wa sallam ma
ala be ma hakilla jiginna ayaw ɲɔgɔnw na o tuma ko nabilahi luqman ko a den ma a ko wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umuri nde sabali fɛn min b'i sɔrɔ ala ka diinɛ baara sira fɛ e min b'a fɔ k'i bɛ diinɛ kofɔ maaw ye sabali fɛn min b'i sɔrɔ diinɛ baara sira fɛ o tɔɔrɔ maa tɛ fɔ fɛn minnu baraji kɔ sabali mana fɛn fɛn di adamaden ma i bɛ t'o baraji sɔrɔ foyi tɛ se o ma n'i sunna sun bɛ sabali de ma o baraji bɛ yen foyi tɛ baga a la ni adamaden sabali la o baraji tɛ ta ka maa si sara i bɛ t'o sɔrɔ yen Alahu Taala fɛ o tuma balimamuso a ye sabali balimakɛ a ye sabali an ye sabali baabu daminɛ an ma fɛn k'a la fɔlɔ koyi tuma an bɛna dugawu kɛ k'a fɔ aw ye ala ka